salam. Donc Mali ni Côte d'Ivoire tun bɛ ɲɔgɔn na fɛn ye CAN U17 donc Côte d'Ivoire mako tun bɛ victoire la pour que ka se ka qualifier ka taa quart de finale la ani ka taa coupe du monde kɛnɛ kan donc mun kɔnɔna la donc Ivoire an bɛ se ka fɔ olu mako tun bɛ victoire la ka tɛmɛ Mali kan ka sababu kɛ donc Mali ale tun qualifiera déjà donc ale tun dira donc o tun tɛ se k'a ka qualification o tɛ foyi bɔ a la donc a mako tun bɛ fɛn min na dɔrɔn o y'a k'a ka premier place de garder donc mais malheureusement Mali kɔni ma se k'a ka premier place garder donc ko Côte d'Ivoire bɛ uti donc o hukumu kɔnɔna la Mali b'a ka premier place perdu et puis fana donc 11 de départ de filɛ nin ye fɛn min ye Sako ale tun bɛ goal la Mamadou Konate donc défenseur Abubakar Kamara ani Thierno Berté ani Issa Tunkara ani fɛn min ye Mamadou Traoré ani Bamba ani Issa Kone donc Seydou Dembélé ani Soumaïla Fane ani Lamine Keita donc ninnu de 11 fɔlɔ ninnu de taara Mali fanfɛla la donc Ivoirien ni ye Côte d'Ivoire ka 11 fɔlɔ ye donc olu fana jouera ni 11 ye mais Côte d'Ivoire an bɛ se ka fɔ olu ka kuma min cayara est ce que penalty bɛ bon ne bolo o ye ne ka hakilina de ye donc arbitre tun bɛ se ka penalty to ye a ka penalty tun ka fɛgɛn c'est très léger donc ne bolo a tun bɛ se ka nin penalty to ye a yɛrɛ b'a dɔn mais quand même donc a yɛrɛ b'a dɔn Afrique arbitre tɛ se ka fɔ n'an bɔra dɔn mais penalty tun bɛ se ka to yen parce que cɛ a tun ka fɛgɛn i tɛ se ka nin penalty sugu ninnu tɛ se ka f'i ye nin match sugu ninnu na parce que donc défenseur ye c'est qui défend cɛ y'a yɛrɛ fili quoi a ne ma a y'a yɛrɛ fili donc action na n'i y'a kala lajɛ ka ɲa i b'a dɔn k'a fɔ ko cɛ y'a yɛrɛ fili k'a sɔrɔ penalty Seydou Dembélé a géré ka ɲa mais ne bolo ka réel kɛra fɛn mun ye donc action dɔ sɔrɔla Côte d'Ivoire ka 18 minutes kɔnɔna la donc a tun bɛ se k'a yɛrɛ fili n'a tun y'a yɛrɛ fili arbitre tun bɛ penalty di ni arbitre ka fili tun ka fɛgɛn donc n'a tun y'a yɛrɛ fili action na dɔrɔn arbitre tun bɛ penalty di Mali ma mais a y'a kolo gɛlɛya donc o defɔni dɔrɔn de yera a ka jeu la n'o tɛ a ye ballon ɲɛnamanba de ta bi a ka pasi ka ɲi a ka fɛn bɛɛ ka di Dembélé n'an tora ale kɔnɔ bon ne bolo ne yɛrɛ kɔni ka jeu la dɛ ne ka faamuyali la dɛ ne ye mun faamuya ne bolo n'a jouera ele la donc a bɛ se ka attaquant ninnu dɛmɛ ka bidon na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ka sababu kɛ a ka pasi ka ɲi a ka dribble fana ka ɲi pasi ɲɛnamanba de b'a senkɔrɔ donc ni ma fili an y'a jouera IFOA walima juma donc mun kɛra Sénégal k'a fɔ ni ma fili o tournoi la tun man ka jouer ele la mais ni senna entraîneur y'a bila milieu la donc ne yɛrɛ tun man ka lisi kalan don min na ne y'a ye milieu la donc a balila ne la parce que ne bolo donc n'a jouera ele la a bɛ se ka Mali dɛmɛ ka tɛmɛ a fɛn bɛɛ kan a ka dribble ka ɲi donc pasi ka ɲi a bɛ se ka attaquant dɛmɛ bidon na kosɛbɛ donc mais n'a bɛ milieu la o bɛ baara gɛlɛya bolo dɔɔni quoi équipe fila ninnu bɛɛ qualifiera donc an b'a fɔ félicitations équipe fila ninnu bɛɛ lajɛlen donc Mali jouera ka ɲa Côte d'Ivoire fana jouera ka ɲa et puis donc buteur la a yɛrɛ b'a dɔn fɛn mun ye o ka Haidara Alimusa Haidara donc a ye match ɲɛnamaba de ta donc a sera ka doublé bɛ dɔn bi o ye dɔ fara a ka bi kan Côte d'Ivoire u ka laɲini tun ye ka qualifier ka taa coupe du monde U17 ninnu fana la donc o fana sabatila Mali fana qualifier ka taa coupe du monde U17 la alhamdulillah donc an b'a lajɛ ni ka sɔrɔ ni Mali n'an ni Côte d'Ivoire an t'a dɔn fɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ final la walasa an bɛ se k'an ta juru sira cogo min na n'o de fɔ n ko an ka équipe ma prêt n'o tɛ équipe ɲɛnamanba de b'an bolo mais u b'a dɔn u ma compétition préparer ka ɲa Mali donc a yɛrɛ b'a dɔn an ka compétition ninnu an b'u préparer kalo 3 alors que jamana tɔw la u bɛ kalo 6 de kɛ ka nin compétition sugu ninnu préparer mais Mali c'est au contraire